Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, an ka foli bɛ an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ye. Bi ye alamisa don ye, juin kalo tile 9. An balimaw, kibaruya min b'an bolo bi ka lase aw ma, o de ye Mali tunkaranke mɔgɔ 140, olu seginna ka na Mali kɔnɔ. Kibaruya min sera ma, olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko tarata don, juin kalo tile 7, ko Mali sifin jɛkulu dɔw kɔni bɛ yen nɔ, ko ni mɔgɔ ninnu kɔni, u kɔni kun hakɛya bɛ taa mɔgɔ 100 ale ni mɔgɔ 40 na, ko ninnu kɔni tun bɛ fɛ ka taa tunga la, nka ninnu kɔni danna sira la, sabula olu kɔni ma se ka bɔ Niger kɔnɔna la. O sababuya la, Mali jamana ɲɛmɔgɔ ale ni OIM, olu ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma baara hukumu kɔnɔna la, olu ye dɛmɛ don ni maa ninnu ma ni ka segin ni u ye. K'aw ladɔnniya k'a fɔ OIM, ale ye baɲumankɛtɔn ye mun kɔni ka baara ɲɛsinnen don tunkarankew olu dɛmɛli ma. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni mɔgɔ 140 minnu filɛ nin ye, ko ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen jɛra ni u ka nali ye, ko sabula OIM ale ka baarabolo dɔw kɔni bɛ yen nɔ minnu kɔni bɛ nin maa ninnu ɲini, n'o y'a sɔrɔ ni seginni ka di minnu ye ka na Mali jamana kɔnɔ, olu ka se ka segin ka na Mali kɔnɔ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin maa 140 bɛɛ lajɛlen, ko u ɲuman donna Mali kɔnɔ, wa baara wɛrɛw kɔni bɛ sen na walasa cogoya min na dɛmɛ o bɛ se ka don nin mɔgɔ ninnu ma cogoya min na, u kana n'a fɔ tuguni ko u bɛ taa tunga la. An balimaw, ni kibaruya de tun b'an bolo ka da tulo kan. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.